Jamanaw an bɛ fo ko dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan bi kibaru kumabaw la an bɛ taa kurukaw fɛ yen nɔ ka jira k'a fɔ maafolo minnu bɔra burukina ka sababu kɛ kɛlɛ ye olu minnu bɛ togodaw la gɛlɛya b'u kan nin waati la sabula baɲumankɛ tɔnw ta la ka se ka yɔrɔ ninnu lasɔrɔ ka dɛmɛ lase u ma an bɛna laseli dɔ sɔrɔ ni kibaru kɔnɔ sira ninnu kan ka jira fana k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nɔgɔko gɛlɛya bɛ kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw kan nin waati la Buguni mara la an bɛna sira dɔ fana sɔrɔ o kan ka fara laseli wɛrɛw kan minnu bɛna ka tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan jamanaw an bɛ fo ko kura kuraw danse an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan koro an y'a fɔ ten i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ nin waati la kosɛbɛ ka sababu kɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu bɔra burukina ka sababu kɛ kɛlɛ ye u cayali ye koro dugu kɔnɔna na jamakulu ka ca yen kosɛbɛ wa togodaw yɛrɛ fana na mɔgɔw ka ca yen nɔ kosɛbɛ baɲumankɛtɔnw b'a la k'u seko kɛ ka ɲɛsin dugukɔnɔmɔgɔw ma nka minnu bɛ togodaw la gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ sidi jakite ale ye baɲumankɛtɔn min bɛ wele ko commission nationale chargée des réfugiés ɲɛmɔgɔ dɔ ye koro a ye min fɔ nin kuma kɔnɔ na an ka kuma da olu fɛ ni samiya donda in na degun caman bɛ réfugiés n'u jatigiw bɛɛ kan koro n'a dafe dugu ninnu bɛɛ la jama mun donna jama ka ca soko gɛlɛya bɛ yen baloko dɛsɛ bɛ yen kɛnɛya ma sabati kosɛbɛ olu ye degun minnu bɛ réfugiés n'u jatigiw bɛɛ kan ba ɲumankɛla minnu bɛ dɛmɛw don o yɔrɔ ninnu fan fɛ u fana senna ka suma kosɛbɛ koro dafe dugu ninnu na nin wagati in na an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ réfugiés n'u jatigiw kan koro n'a dafe dugu la dɛmɛw bɛ se réfugiés minnu bɛ togodaw la cogo min na commission nationale chargée des réfugiés a bɛ mɔgɔw bila ka taa préenregistrement kɛ préenregistrement ye sɛbɛnni mun n'a bɛ réfugiés tɔgɔ n'u jamu an'u ka lahalaw bɛɛ ta ani degun mun b'u kan ani u mago bɛ fɛn minnu na pour que i ka degun ta ka b'u kan a bɛ mɔgɔw bila ka taa olu kɛ n'o kɛra olu bɛ kɔmasegin kɛ ni lisi mun bɛ don an ka base de données kɔnɔ an b'a partager ni baɲumankɛlaw ye baɲumankɛlaw de bɛ dɛmɛw tɔbɔtɔ ka lase réfugiés ma minnu bɛ tɔgɔda ninnu na salon réfugiés sera ka PAM ka dɛmɛ sɔrɔ an ka préenregistrement tɛmɛnen kɔfɛ lisi dira PAM ma a taar'u assister ɲinan préenregistrement ma kɛ fɔlɔ réfugiés ma dɛmɛ foyi sɔrɔ fɔlɔ n hakili la a tɛ mɛn bilen n'Ala sɔnna a ma o baaraw bɛna kɛ jamana in kɔnɔ sisan mɔgɔw ka taa ni ka segin ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ siraw cogoya ye i b'a ye siraw cɛnnen don kosɛbɛ yɔrɔ caman na gawo lasɔrɔli ka gɛlɛn nin waati ninnu na kosɛbɛ nasira caman fɛ an ye kamɔriso n'o ye fasodenw tɔgɔla tɔn dɔ ye o ɲɛmɔgɔ gawo abudulayi karimu ibrahim sanba an y'ale ka sira sɔrɔ sirako gɛlɛn kan gawo an k'o lamɛn min ye an ka gawo sira ye ka bɔ gawo ka taa sevare surtout a kɔni a gɛlɛya ka bon kojugu parce que problème fila de bɛ o yɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ sira yɛrɛ a dama ma sira man ɲi hali n'a fɔra ko sécurité bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen sira dama ma a man ɲi surtout nin samiya waati min na a ta fɛnkɛ ma nɔgɔ a voyage ma nɔgɔ fiyewu ka na fara insécurité jatigɛwɛlaw minnu bɛ sira ninnu na u bɛ ka cɛnni kɛ population kun bɛ ka fɛn caman kɛ n'o fana na fara kan o bɛ se k'a lajɛ a ko ka gɛlɛn cogoya min surtout n'i y'a ta k'a lajɛ gawo sevare sira min don a fait comme si ale de bɛ nord ni sud tugu ɲɔgɔn na n'a fɔra ko situation bi o cogoya la o kɔni gɛlɛya kuma an b'o bila kɛrɛfɛ parce que a gɛlɛya fanga ka bon kojugu k'a lajɛ a prix ko fana ni hali minnu bɛ risque ta ka yɛlɛ sira kan parce que solution wɛrɛ t'u bolo sira man ɲi insécurité b'a kan n'i ko k'i bɛ bɔ gawo sisan ka taa sevare pour que i ka se ka taa n'i ma 30 000 bɔ ou bien fɛn min ka ca n'o ye i tɛ se ka taa o ye kelen ye filanan i bɛ se ka tile hakɛ min kɛ sira kan yanni i ka se sevare o fana a b'a dama ma kana fara samiya waati kan kana bila insécurité fana o bɛɛ n'i y'o bɛɛ lajɛ a sera a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ population bolo bi na ni ko sira n bɛ segin a kan gawo ni sevare sira de ko don mais n'i y'a ta k'a lajɛ gawo niger gawo aborem gawo
to nunu amana ke cogo les gens ou se ka ta u ka ciw la parce que sira caman b'u bolo bɔrɔ caman b'u bolo u bɛ se k'u ka mouvement kɛ ni yɔrɔ minnu ye mais an ka gɛlɛyaba min b'an kan bi an min ye nord du sud an min ye gawokaw ye o ye gawo sevare sira de o de ye n ka gɛlɛmanba ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ minnu bɛ CTB ye ka billet avion ta k'i bɛ billet avion ta ka taa Bamakɔ vraiment prix ka gɛlɛn kojugu parce que a bɛ varier tuma dɔ la mais fɛn min kɔni bɛ taa 40,000 30,000 ni 5 wa 50 ni fɛn ninnu a kɔni o kuma gɛlɛya jamana bɛ situation min kɔnɔ a ko ma nɔgɔn surtout mɔgɔ min kan ka ka denmisɛnninw bila ka taa vacances la ou bien minnu kan mɔgɔw kan ka na a ko ma nɔgɔn donc n'i ko k'an ka kuma o kan vraiment an ka gɛlɛyaba bi an gawokaw o ye Gawo ni Sevare sira ye an b'a dɔn fana faamaw an ka autorités u bɛ wulikajɔ bɛɛ la pour que solution ka se ka sɔrɔ mais ka nin waatinin na ni yɔrɔ ma sumaya k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka taa i yɛrɛ ye ka segin i yɛrɛ hali ni fɛnw sɔrɔla financement sɔrɔla a ma nɔgɔn pour que entreprise ka se ka taa terrain kan parce que jatigɛwale ninnu fɛn o fɛn ye tiɲɛni ye u bɛ k'a dɔn mɔgɔw kun mais autorités u bɛ ka u ka décision ta bon o ye autorités ta ye pour que solution ka sɔrɔ rapidement an fɛ n'an sera Sevare dɔrɔn an sera Bamakɔ parce que an fɛ o yɔrɔ la parce que sira à partir de Kɔnna déjà sira ka ɲi bɛ ka kɛ i bɛ se ka insécurité ko kuma de fɔ mais k'a fɔ ko sira yɛrɛ man ɲi o ti fɔ sira ka ɲi à partir de Kɔnna ka taa alhamdulilayi sira ka ɲi fo Bamakɔ sira ka ɲi o fɛn min bɛ se ka mɔgɔ fɛnkɛ ye o ye insécurité ye mais ka bɔ Gawo ka taa Sevare problème min bɛ yen o ye insécurité ka fara sira min yɛrɛ man ɲi parce que du fait que sira yɛrɛ man ɲi o yɛrɛ ye insécurité dɔ ye donc n'i nana jatewalew ta fara kan i m'a ye a kungo Buguni nɔgɔ min ye sɛnɛ kɛ fɛn dɔ ye o ka gɛlɛn nin waati sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ a ntanya yɛrɛ ye sabula ko a t'a la ka sɔrɔ janko min yɛrɛ ni faso kɛlen don ka dɔ ta musaka la ci t'a la k'a ye nin waati la ka sɔrɔ samiya bɛ hakɛ min na sisan sɛnɛkɛlaw mago bɛ a la kosɛbɛ an ye sɛnɛkɛla dɔ ka seereya sɔrɔ Buguni mara la ale ye a gɛlɛya ɲɛfɔ an ye an ka o lamini kumakanw na. Ya kalo waati la ini tin ga mo ko na au pe na ko ni da don ni au pra be tadi ta pon no pe tin no ko be wala what is there alarm go line no da pa po part bo au da ta ni bo fula le ni la tin au pe ko bo pe ni au ti an ta sa ta mo ko oh yeah we au ni what is that is na it da ta ti my stick and the online ga be but yan jalan ni ti pa pa de texto thing the one in any that could be tapay pagini at the scene in your body doing that the cup of your pandan ang kapor any yet let all the tell that we point to all the decided God you have I cannot do from the air now but and then we go down there before get out to the game with you funny game and the whole game ông ta mười có khi nhân đó đã chỉ cần được anh làm nhiều việc ít vô phương tiện là thật rất cả tôi được cái mà làm được cho bạn ông tiền là quật nó bắt thì cái này là khá nhiều người ta làm tiền để bị chơi qua cái thời này cái này được like mà cái ông bạn đặt cái nó có hẳn nó là cái gì vậy nó bắt cái aku dapat dia dari pembuat. Itu sini pun dia. Dan dia dah hat dah. Ini macam itu betul apa? Right? That's it. Oh, red top, red top. When like take and that they want it up. Very up that. The people here. Dapat it. Perma ni kan dan itu ni that dia. They kia buat dia. It is that kid. Ini pun kalau berken ni ada panisan. Nanti panisan. Tapi no pendeni. Ayat ni pun. Not kita yang boleh kita tadi kita dapat kirim dapat dia ada di topik dia nanti pasti perayaan nanti awal kawan nanti dia itu waktu apa kita pasti nanti ini pasti tapi dia tu awal tadi dia apa pasti dia ni nanti bawa tu tapi pasti apa tu ni dah founded part dia apa tu ni pasti tahu mungkin dalam mereka pasti cara pernah ini apa yang ayos tapay filter. Pati yung pwede tatnya.
do partner. Like in the place that I can like the fun that. Attack who are up it. Here, but attack me, yes. Attack. Oh, I got my opinion. You is in the box. I just sit and I did it. But they been there. Pick up a not the other. Coming got that up. Two got a more upon the word in the day. Indian got the same count on the what the kid. You got no there. They all meant it. But it came together. Because you're quite getting out when the 1 year just got to get it out. You got no other but you. But the thing is still. Idiot, but I will shit this one. Segu ni dongo sira kan i b'a ye k'a fɔ ko dɔnkilidakulu dɔw bɛ jamana ka bolo kan n'o ye orchestre national ye olu de jɔlen don jigiya kɔrɔ walasa k'an ka segu ni dɔnko laɲɛnamaya ani ka kɛ a sinsinbere ye walasa an ka tabiyaw kana tunu an na dɔnkilida sira kan o dɔ ye badema national ye dɔwɛrɛ fana ye ensemble instrumental ballet national ani kɔtɛba national olu bɛ palais de la culture ka bolo kan don o don u bɛ baaraw kɛ walasa ka se ka a to dɔnkilida taabolo kɔrɔw kana tunu i b'a ye k'a fɔ ko n tɛmɛna sira caman fɛ u bɛ yen kabi yɛrɛma hɔrɔnya ta waati ninnu na gɛlɛya caman y'olu cɛ tigɛ dɔnkilidakulu ninnu bɛ bolo jumɛn kan bi badeba national ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko directeur artistique an ye ale ka seereyaw ta Idrissa Traoré an k'a lajɛ nin jaw la. An bɛ se k'a fɔ ɲɛna ko palais ka sira fɛ fɛn min bɛ yen nɔ formation nationale 4 min bɛ yen olu bɛ baara la olu bɛ ka baara kɛ yɛrɛ mais a tɔw kɔni olu bɛɛ presque u bɛɛ datugula n'a bɔra Kanaga la Badema national ensemble instrumental Koteba et ballet olu kɔni bɛ baara la 7 sur 7 gɛlɛya an bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ na manque de financement wariko a bɛ na personnel ko problème a bɛ na instrument fɛnɛ ko problème ani sérieux yɛrɛ dan région ninnu na par exemple ni ko sérieux n'i ma fɛn min minɛ ba la a tɛ na o de kama n bɛ sérieux yɔrɔ fɔ so j'ai pas dit que u ma sérieux t'u la mais n'i ma fɛn min minɛ i ni na o tɛ na donc fɔli orchestre ninnu bɛɛ labilalen don bolo a t'u bolo sɛbɛ la o la sisan ne b'a fɔ u ka mɔgɔw ta n'u ye mɔgɔw ta u ka valeur k'u la k'u bila condition na k'u bila u ka minɛnw kɔnɔ i b'a ye sisan a bɛ sira sɔrɔ et puis fɛnɛ u kana dan o ma ka to ka concours ka ɲɔgɔndanw kɛ k'a sɔrɔ biennale fɛnɛ tɛ biennale fɛnɛ peut-être u bɛ se ka bolofara dɔ fɛnɛ kɛ yanni i ka taa biennale la o k'a sɔrɔ i ye nin yɔrɔ franchi parce que o la biennale bɛ fanga sɔrɔ o kɔni bolo ne o ka di ne ye n'o bɛ se ka kɛ i n'a fɔ ɲɔgɔndan wɛrɛ kɛ fɔlɔ yanni a ka se biennale ma voilà o kɔni o ka ɲi kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw ta ye ka orchestre mɔgɔw installer k'u sigi ka minɛn san u ye ka mɔgɔw recruter o y'olu ka rôle ye mais jamanadenw ta o ye ka minnu choisira k'u ka baara in kɛ u k'a kɛ n'u dusukun k'a kɛ ni kanu ye k'a kɛ ni sɛbɛ ye o y'olu ka rôle ye minnu fɛnɛ bɛna message in lamɛn u ka message in baara kɛ u bɛna kunnafoni minnu bila dɔnkili kɔnɔ olu fɛnɛ k'o lamɛn k'u waleya i b'a ye jamana in bɛ sigi sisan jamana de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ y'aw fo aw ka don o don timinadiya kosɔn k'a fɔ ko ala ka dɔwɛrɛ yira